Aw danse Maliba TV1 jabarani kani aw ka kunnafoni sentelima wati seli. Jamana kɔkanko ni diɲɛ jɛgabara ministre Abdoulaye Diaw ye lasigiden kura fila bisimila ko n'o taarata ka bɔ Slovaquie ni Italie yaasa ka n'u ka lasigidenya sɛbɛn o jira u ka kumafalifalenw tun ɲɛsinnen bɛ sɔrɔ ko jɛgabara sabatili kan baaraɲɔgɔnya ani lakanako dakuna Mali la o sira fɛ lasigiden kura fila ninnu ye u ka cɛsiri n'u ka kokɔrɔmando jira ko kura min kun ye ka jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnyaw sabati ni ka laban k'u ka dɛmɛɲɔgɔnya o jira nkɔ jamana ye sira bɛɛ fɛ. Kunho tarata no bena me kalo tile duru masamba filani mukanworo marabagaw ka panguro kunfolo o konu welela Bamako ni ijikela kɛmɛ saba ni binani ye o be iji samba filani mukanworo tagali baraw damne akela Mali silamɛ ba fila de kɔnɔnen do yaasa ka t'u ka silamɛya jɔsi duruna dafa lajɛ in kɛra faama caman u ɲɛkɔrɔ n'o be marabagaw ka cɛsiri ko fɔ iji taga labɛn ko ɲuman o kama bɛɛ be lafiya sɔrɔ min na. Golomase tabaw ka kunnasigi ma ɲɛma ye lasiri kɛ sanfɛ pankuru ka wulikajɔ baara dɔw la min kɛra me kalo tile naani san 2026 ka ɲɛsin jatigɛwalikɛla kulu dagayɔrɔ ma o susulubaliya ninnu kɛra Jora Tilebi fɛ Seware Woroduguyanfan ani Menakan kɔrɔn fɛ o min senfɛ Banbagaci kɛba maaw ka mobili n'u ka minɛnw olu tiɲɛna ni ka laban k'u yɛrɛ bɛ bɔ baara la o sira fɛ état-major b'a ka cɛdenw fo u ka cɛsiri n'u ka wulikajɔw la jatigɛwalikɛlaw kɛlɛli la jamana kurukara fan bɛɛ la. Ni hambore no hamta ko kankibariya kunnafoni na Hamada Libi parike lasilike kuye kunnafoniya sɔrɔ ma siganama sabaka ka ɲɛsin bingan fagali waliya min tara ka Saif al-Islam Kadafi o laɲinine ale Muhammad Kadafi denkɛ ye tile 90 bingani kɔfɛ maasi tuma minɛ o kɛra ko ye min jalakila lafasalitɔ mɔgɔw olu fɛ olu ye weleda kɛ baraw teliyali la ko ka sɔrɔ ko jalaki sɛbɛn olu bɔra nga ko famaw be lakana ko gɛlɛya o ko fɔ wa ko ma siganama nunu be marifatigi ka kulu de ka kalifa kɔnɔna na a ka surnadobagaw minnu ye laɲini caman kɛ b'a fɛ jɛyali ka kɛ u ko in bunakun kan. Ama kunche Tunisie kiritigɛlaw ye Alima Ben Ali ka jalaki sɛbɛntiya ni san 6 ka soladon o dili ama ni ale Zine El Abdine Ben Ali denmuso ye ale jalakila ka sabu kɛ nafolo dungo juguya ye ale min bɔra jamana kɔnɔ kabini san 2011 fanga dafiri waati min ni a fa tun bɛ fanga la boloda kɛra Alima Ben Ali kan Faransi septembre kalo waati ka sɔrɔ a tun bɛ tale Dubai a jirala ko kɔsa in na Faransi faamaw bana a ka bilali ma kana Tunisie. Ni de be dansigi aw ka kunnafoni sentelimaw la Maliba TV1 jabarani kan.